Yankuba Nimaga ano de ɲɔgɔn bolo bi la an bɛ foli bila a la docteur Yuma Nimaga i ni ɲankuma aba ani ɲantuma CEDEAO yɛrɛ i bɛ se k'i da don a la k'a fɔ an ye fɛn sugu jumɛn don a sigira cogo di ani a laɲiniw tun ye jumɛn ye a sigi tuma CEDEAO ye tɔn ye tɔn min n'a sigira sen kan san 1975 o mɛ kalo tile 28 a kɛra Nizeriya jamana kan jamana 15 de farakara ɲɔgɔn kan ka sigi yan'an ka se CEDEAO tɔgɔ ma a fɔlɔfɔlɔ daminɛna u tun ka jɛ in tun kuntilenna ye n'an b'a fɔ an ka fɛɛrɛfɛnw dɔn cogo n'u bɔcogo les transactions douanières ani an ka fɛɛrɛlu donc intégration économique an b'a fɔ a sigir'o de kan a kuntilennata yɛrɛ kunfɔlɔ ye sɔrɔ bɛ se ka yiriwa jamana ninnu ye ɲɔgɔn cɛ cogo min CEDEAO évoluera ten waati jan fo kana se waati dɔ ma n'an b'a fɔ ko u ye protocole additionnel sur la bonne gouvernance et la démocratie adopté Dakar en 2001 je pense que kɔlɔlɔw caman bɔra n'o yɔrɔ de hari ni kɔlɔlɔ tun tɛ laɲini ye fo ka taa bila 2001 na i ka fɔ la gɛlɛyaba kɔni tun tɛ nka san 2001 min ni farala kan o ka laɲini tun ye mun ye wa kun jumɛn na a sera ka na ni gɛlɛya dɔ ye a kun yɛrɛ bolo u ka laɲini ye mun ye fanga fɛn fɛn n'a bɛ boli o jamana ninnu kɛlɛ kɔnɔ CEDEAO jamana kɛlɛ kɔnɔ f'a fanga ka kɛ bɛjɛ fanga ye jamana kɔnɔdenw ka danaya da mɔgɔ kan a tigilamɔgɔ ka sigi mɔgɔ kunna u y'a fɔ fana fanga fɛn fɛn n'o bɛ taraki de a mana kɛ tarakili suguya o suguya ye o kan ka kɔn ka ɲangi o de tun y'o kuntilennata ye mais kɔlɔlɔw nana ye o la kɔlɔlɔw ye mun ye parce que an ka farafinna fangaw tɛ fanga basigilenw ye kosɛbɛ o basigibaliya ninnu fana fɛn caman de b'a kɔnɔ a dɔw ye warikow ye a dɔw ye lakanabaliya ye a dɔw yɛrɛ ye ɲɛmaya kɛlɛ ye an b'a fɔ o ma conflit de leadership donc an ka instabilitéw ka bon kosɛbɛ bon laɲini tun ye de ka dɔ bɔ o la mais an y'a ye k'a fɔ fana Mali Niger ani Burkina u jɔyɔrɔ bɛ se ka bonya ni fɛn kɔnɔna la yala a daminɛ n'a san cɛ u jɔyɔrɔ tun ye jumɛn ye a kɔnɔna la ani u ka baaraw kɛra walasa jumɛn walasa ka se ka nin ko in yɛrɛ sankɔrɔta fana n bɛ Mali ta n'i ye Mali ta CEDEAO baara fɛ an ye jɔyɔrɔ caman fa a réforme caman bɛ Mali jɔyɔrɔ ka bɔ a la comme i ko AES o bɛ jamana 3 de kɔfɛ AES jɔyɔrɔ ka bɔ a la comme a jɔyɔrɔ man bɔ a la a jɔyɔrɔ ka bɔ a la ka sababu kɛ jamanaw de don olu ka importation de ka bon kosɛbɛ c'est à dire u bɛ mun sama ka bɔ kɔfɛ ka na n'a ye o fanga ka bon u bɛ mun nabɔ y'a dɔn CEDEAO ka an sera niveau dɔ ma CEDEAO la i t'o ye organisation sous-régionale caman na n'an b'a fɔ ko la libre circulation des personnes et des biens bon o kɔnɔna na i b'a ye nous sommes des pays de forte consommation donc anw ka sanni de ka ca CEDEAO marché ka n'an ka boli ye n'i ye Mali yɛrɛ ta n'i y'a ta kɛmɛ sigi la anw bɛ à peu près 65% o y'an ka importation ye an bɛ mun nati jamana kɔnɔ c'est que mun bɛ dɔn o de fanga ka bon ka tɛmɛ mun bɛ bɔ mun fana bɛ dɔn a bɛ bɔ min a fanba bɛ bɔ CEDEAO espace kɔnɔ donc déjà o ye interdépendance ye i bɛ se k'a fɔ n'i y'a AES ta le fait que u bɛ CEDEAO ka marché u b'a consommer o ye jɔyɔrɔ dɔ ye a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ fana ye mun kɔlɔlɔ dɔw bɛ se ka na la i bɛ taa ta yɔrɔ min n'o ko n tun bɛ facilité mun k'i ye pour que i ka n'a ta o facilité banna parce que i tɛ jɛ la tuguni o fana bɛ se ka na ni an b'a fɔ o ma ko prélèvement communautaire o fana bɛ se ka na ni kɔlɔlɔw dɔ ye mais a mana ta cogo cogo an mun ye tilebi jamana mɔgɔw ye on ne peut pas vivre sans les ensembles c'est-à-dire les ensembles régionaux a mana kɛ cogo cogo an mana ta 2 an mana ta 3 an mana ta 10 anw yɛrɛ y'o faamu k'a fɔ ko pour que an ka bɔ nin kɔlɔlɔ in na bamananw b'a fɔ ko boloden gɛlɛn tɛ se ka bɛlɛ ta donc a kɛra cogo cogo an bɛ fara ka ɲɔgɔn kan cogo dɔ de la donc an bɛ se k'o fɔ ka dan yan fɔlɔ
Donc, mais